moi. Femme, moi, laissez. Femme, aujourd'hui. Non, femme, aujourd'hui, moi, cadavre, femme Sylvie. Les femmes Sylvie, cadavre. Femme, moi, cadavre. Femme, les familles. Les familles Sylvie. Parlez. Mon fils. Mon fils sorcier. Moi, mon fils sorcier. Non, les filles là ne sont pas sorcières. Les filles ne sont pas sorcières. Bien, merci. Moi parler. Moi non parler. Les filles sorcières. Moi, mon fils. Il faut partir, hein. Il faut partir. Moi, partir, famille Sylvain, je vais cadaver toutes les familles Sylvain. Non, les fils Sylvain ne me connaissent pas. Son père, lui, connaît moi. Son père, lui, connaît moi. Moi, tu es à la main. Moi, tu es Ségo-Sylvac. Moi, Maréchal me connaît. Saya urut dia kilamina. Mana nak tahu? Ma. Ala kasih Sawa. Awa. Sawa kene. Awa. Aminara. Ala doam. Par bashi dila songara na. Na ki fala songara na. Aminara. Mena leta bara ora lawa. Aminara. Bébé. No, bébé, t'as son là. No, moi, t'as la gueule là. Ne l'année. Moi, qui voulait signer, t'es là, namna. Ne l'année. Hein? Ne l'année. Oh, madame n'a pas de elle fait n'a pas de ah, elle fait n'a pas de elle la tebe. Bébé qui prenait vous là. Eh, joy. Fatila. On va la gaule. Dogera, te toro là. Vous voyez, monsieur, vous regardez qui prenait vous là. Oui, vous voyez. Bébé.
Sirila ko betarani. Atle. Besha. Besha darami. Torose. Somo bedi. Ni tomasa. Iti ta mo mo ma fene. Lare. Nani seje de. Demaya. Torose. Ala ka menyo wora. Ala ka na ko na yo. Amina ya rabbi. Ise somo go. Debe bora. Awo ana ni. Debe du. Bebe dai ni so. Ma bam fina daran. Ke bam tawro do. Bam ko yara kana fa na bam dusu kasi mini la bi ala ke ne bado. Wallahi. Amge. Bam dusu kasi mini la ni segane bi. Wallahi bam ka bo. Ika bo fene. Awo ka bo de. Bam yara ko man ne te ka bam ye ka bi bam duna siribe la. Ayi do de be ka fara an ga dusu kasi ni gele aka. Atena den soro atena lafiya. Akata yare de. Akata. Ika den soro. Nen nani yere de kuma kama. Besha. Iti miri. Den be dama domina. Kana do siribila lugono. Ina no ko. Bi segi burum sula buya di nyangam na ko te ka den soro ko ka ta ka be ka sokono. Miyem soro bay sokono. No ne jilam seli ka kula re. Afuru sanjoleni. Ah? Mo bam ni mo dona. O be so la ke. Ne be yini ga o. Den be join ne bulu. Ala de be den di mo ma. O te che. Nala ya di ma dom ne ba ndi bulu fila. Na ma di ma bi se ka ke tuko jonsa. Sabali se ka bam mi ne ka bam nyasa. Ha? Na fore be wali den na gnya di nya kan ko ma den soro so ono. Ale dun ala de ba dama fina seta ira finela. O mai ne abi se ke ala bina den dama so ono den ba were ka luta. Bam fa be bam di ma dom ne ina na re. An se kana bam no fere. Aslamiata. De musoroba ilugo no. Jogo nyumanta. Iki buramuso flow be. Iku no ufara. Kafne. No do ne te si family. Kafne. O ne ka jogo ça fait ça jogo jugu be ne la. Wallahi jogo jugu bila. Ayi jogo jugu be ne la ne ka so na no. Ebe se jogo de ka fo ke be na ne do ya ba mu no fe. Ne te do ba mu no fe to ba mu ka den wolo ba mu be tare. Bo ni na me jogo jugu bila mba fi. E ka fota ngame. So kono la sigide do mu ne kama musoroba ke kun so kono mu ne kama. Ka lukara. Ka mu buramuso flabe. E ma ku fara. Ebe do la jenya te nyego ko ma den soro. Doni e den soro e. E baron abina den soro e bodo. Abe sira la gane bodo. Na den soro akadi me na ma den soro abeta. Ibe ni la me. Ibe seli so vera be fui. E ta la ire. Ne ta la ire. E ta la ne ta la. Mais dusukolo mbi kono ni mi kli buramuso cela la. Ni sarata I sutida. Aw nyogo ne be ka lugono la utie. Anga sabali sanga mira ala masa. Sayabe bo be finabi. Dembe ala de bolo. Imiri ebe bo dem ko domina. Afaya ta ga dema e nyinana. Sabali iki bolo di dusule kanila ne. Iga ala fineta la ne. Cela sigi ko chama ba kono de. Mais anga sabali amunye buramuso e sokona anga ludeun kala anga na mo fara buramuso fla begi buramuso fla mine gane woro bembe sabati lu kono mais ni yeri buramuso ko fara mayne ni sara lube chidi ni ne ga kuma me abi jane ne beta so ya ko chugam na amaketi afana sigi me ala makono jon fana temalu ala bina dinda ala kanu anga sigi ala de ni wulila e seligota e ala e tene buramuso son dena amela den so bela wala ala be ga do jabi ni yake ni ngani yake ay kana ke kelene kana ke kelen pidoro iki ngani yake keli buramuso celo ala ba jabi wone be wuli kelen ala ka ukambe iti sigi don ta ci do la bela gudanke
Awo. Kamu fu. Ini ce ha. Ala ka ɲuman d'a ma. Amina rabi. Ala k'an mɛn ɲɔgɔn kɔrɔ. Amina. I kana fama ma bilen dɛ. I ka to ka taa bɔ ma. I y'a mɛn. Ala ka sante fama ma. I ka n ka kumakan mɛn, i y'a mɛn. Awo. K'an bɛn. Ini ce ni baraji. Ala k'an to ɲɔgɔn ye. Amina rabi. Ka se ni ɲuman ye. Ala, ja ne tun bɛ fili jugu la dɛ. Ne tun bɛ ka ba mun tɔɲɔ. Ko ba mun tɛ ka den sɔrɔ. Den tɛ mɔgɔ bolo, den bɛ Ala le bolo. Ala kana ne minɛ n ka fɔtaw ni n ka kɛtaw la dɛ. Ala ka yafa n ma. Ba mun yɛrɛ ka yafa ne ma koyi. Jɔn ka wuli ka taa. Ka seji minɛ ka taa se. Mangoya bene kan siri la bilen ko dengo ko ne shuba ko ne te ba denso jabaru mata na bene bolomba glan me klen ka glan do ngodo dente ne bulabe ala de jabaru mata te fien boda ne ba um mate imaro ne torola jo awli ga tan lo ala ne kan Som tɛmɛtɔ filɛ nin kuma bɛɛ a bɛ tɛmɛ yan nɔ ne b'a la kɔlɔsi dusukasi b'a la ne bɛ fɛ k'a dɛmɛ buna hadamaden maanifin sen fila kana girin ka don a la tan janfa ci dɔn a dun kun ka di ne k'a dɛmɛ dɛ an bɛna a dɔn cogo ni mɔgɔ ŋɔnɔ ye ɲuman o tun ne ma ne b'o la kɔlɔsi ɲaami ini di mɔgɔ tɛ siran kunkolon kɔnɔ na kulonkɛ la denmisɛnnin foyi de tɛ siran kana to ka fɛn y'a mɛn aw ka so an ka taa an ka tibi e ba bɛ nin nɔfɛ i dun kana mɛn yan dɛ